Donc oui, Janna pour que il gatam blanc tout le papa de vous ça ni tan ni papa de vous ça ni la base foni ya wila wana tan o ja wili do ulam tala sina da wili ka ko tren ngoju oh wallahi ko ka film kan to ma alo ko wa wala nda wili na de ko na juru ni ka ta na yo na fetina gatam blanc bonjour madame. Ça va bien? Comment vous allez? Oui, ça va. Ils sont là dans la bière. Merci Benkadi. Merci Benkadi. Wani si loka bitigi la I mo be musubino musubina borodo nyeramo dipiri nyeramo no bela jeli mo mi so eta business sa ko mo ka bazia sa kata matériel ni ma ka ala te wala mo fara sa ko bi dara ni ko ni sigi tebe te be fieu Ancle ça va? Comment vous allez? Ah, merci Benkadi. On a mon gars jiga kamari. Ni nga madame ne quoi. On a la kanabla comme kuma be metu ka matériel sa ife ya quoi. Ba ko fa ere kana ka trim so be ko maraji de ba bolo quoi. Ça va chef. Somo on va chez somo ça va. Ni ndaga lede. Nana bla maraji de ba bolo. Ah ouais. O be matériel mona. Ah OK. Ba mom so kon ci arrivé ne bolo. Donc taranga bazen sa établissement sagola. Ni yoluga bazen sa figa parmi mondial de kala. Donc comme malega garniture ya yenja. Momi nan nga fini ya garniture ni mo irana parce que me fera parmi mondial. Merci Benkadi. Bana na musolo ko kala fiaka. Amado ni kai. Ni musoko ko yanda do roti la. Banya ma. Ni mo classe nasa. Não tá via pila mais essa. Cheti sofa na wabule ali buru. Abana nete kuma. Ni kuma de bana. Kuma bana de pio. Tare Mercer Benkadi ali kemega bitigi bele ni ka dele moye aw ka se ani so janu wasasoro musolakaw minamakaw kode ka damine brode classe fo atase diploma fo atase satema nunu brajile be soro ubulo wa minamaka aw ko tayru amobe tayri mine sugula abela jile nyima abe soro bulo ka dama so no majala Kumandia ni dusumebe, usaramaya ni woyo mebe, kumanguya ni kelemebe, totia ni woyo mebe ni.